filɛbagaw fo ne tan de bɛ ka taa aw kelen-kelen n'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ k'aw bɛ ka dankɔrɔba kɛnɛ de lajɛ nin wagati na Mali kunnafoni point TV kan kanubagaw an y'a fɔ aw ɲɛna anw fɛ yan nɔ fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ n'o ye dankɔrɔba ko ye o fɛn masina olu de ka di anw ye kojugu anw bɛ dankɔrɔba ko dama de kɛ bi sɔgɔmada in na ne ni n buramuso kɔrɔba ni buramuso ncinin a ma nɔgɔn dɛ ne bɛ kuma dɔ la ne yɛrɛ b'a lajɛ buramuso ncinin ye o ye musɔrɔnin dɛ a yɛrɛ ma kelen do bi o bi ma nɔgɔn dɛ ko ka ɲi a kɔni da tɛ to ne na maa b'i tile kɛ ka segin k'i den y'a tile kɛ o tɛ an ta ye buramuso an bɛna don kɛnɛ kɔnɔ ka kanubagaw fo ko wale ɲuman dɔn ko tilon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ tulon sa sɛbɛ kana tilon sa dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ bɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo a bolo dɔngɔni ta a b'a da yɔrɔ dɔn a m'a nɛgɛ ne tɛna commentaire ba kɛ o parce que ne b'a dɔn aw précisélen ba de don bamananw ɲuman na mɛ ne dan ye mɛ tigi dɛ nka ne bɛ fɛn fitinin dɔrɔn de don a la ko Musa o y'a tɔgɔ ye yala a bɛna jamu in f'an ye wa tɔgɔ wɛrɛ bɛ Musa kɔfɛ wa a ko an tɛna an sigi k'a ko lajɛ sa yarɔ dɛ Musa i ni ɲankuma ko de baasi foyi t'i la baasi foyi tɛ Ala kana baasi k'an si la amin et puis i b'a dɔn Musa parle trop a ka simiji ɲɛna et puis ani guitare ye ɲɔgɔn ta i b'a dɔn k'a fɔ ko farafinna i ma ya i bɛ sin ka farafinna danbe ye ten yɔrɔnin kelen a banna dɛ i parla Musa an b'i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ i ka nali diyara an ye an bɛ fɛ k'a dɔn Musa yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ bon Musa Kulubali Musa ye bamanan de n desane Musa Kulubali mais artiste n tɔgɔma tɔgɔ u b'a fɔ ma ko Takɔrɔba awɔ bon artiste b'a fɔ ma Takɔrɔba awɔ n desane donc e tɔgɔ dara Musa min na voilà ko Takɔrɔba kɔrɔkɛ d'accord ok Musa e bɔra jɔn ni jɔn na bon ne bɔra Usmane Kulubali la ani Kayatu Damba Sisoko muso ma b'a fɔ ma ko Damba voilà ne bɔra la i sina ka yɛlɛ dɔ joli kan ten cameraman ninnu kuma dɔ u b'a fɛ an k'u kofɔ de quoi mais ne tɛ sɔn k'u kofɔ quoi parce que an tɛ se ka sangaba d'u ma ba o du kan ka kofɔ cameraman ninnu n'i y'a mɛn an b'i ye fana olu de ye n buramuso e ko ten ya awɔ ne ko ten tɔ ayiwa o tuma na bulamusow den e bisimila u dun y'a fɔ ko bulamuso den k'o tɛ maga la dɛ k'a cɛman bɛ kɛ kobakɛla de ko a muso ma ko n'i y'o sɔrɔ k'o furu dɔrɔn k'i lafiyara o y'o fana fɔ Mali kɔnɔ i kana to ne ka taa dɔ ɲini ka di n kɔrɔkɛ dɔ ma dɛ a fɔ i b'a fɛ ka sigi dɔ kun o fana tɛ kojugu ye n buramuso jama silamɛw nin ye buraya la hɛrɛ ye nin tɛ hɛrɛ ye Musa an y'i wele ka na an bɛna baro kɛ i ka carrière musicale kan an bɛ fɛ k'a dɔn Musa bɛ mun kelen de kɛ art kɔnɔ i ye artiste ye mais i bɛ fɛn kelen jumɛn de kɛ bon artisteya kɔnɔ n tɛ fɛn kelen kɛ dɔɔnin mais a bɛɛ kɔni art kɔnɔna ye mais art kɔnɔ a différence len don dɔɔnin bon fɔlɔfɔlɔ la n tun bɛ dɔɔnin kɛ bon école yɛrɛ tiɲɛna o kama tu vois bon après n nana musique don a la bon o kɔfɛ n bɛ bɔgɔlan kɛ y'a ye bon marionnette fɛnɛ n bɛ n débrouiller o la bon guitare fɛnɛ n bɛ n débrouiller o la ani chanson c'est juste k'an yɛrɛ accompagner awɔ bon n kɔni b'o de la fɔlɔ pour le moment quoi o tuma na an b'i wele ko cɛ kelen tɛgɛ caman Musa bi an y'i wele ka na an bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ dɔnkili genre minnu da bon n bɛ dɔnkili genre minnu kɛ n bɛ mélancolique de kɛ ça veut dire dɔnkili kɔni bakolo kɔni o bamanankan ye mais a couleur tɔ o diaspora ye donc n bɛ couleur a mélangé len don dɔɔnin awɔ n bɛ reggae kɛ n bɛ dancehall kɛ
bon ambiance ninnu bon an kɔni an bɛ dɔn n'an ka inspiration bɔnna yɔrɔ min kan I b'a bɛɛ an b'a kolon essayer kolon. ka fɛn dɔ ɲɛɲini yen cogo dɔ la Musa e ka fɛn dɔ kɛ tan de pour que ne yɛrɛ ka se ka walawala dɔɔni dɛ n k'a dɔn ko Musa yɛrɛ de nana sisan voilà bon ne b'a acoustique de kɛ an ka guitare fɔlɔ n b'a fɔ a ma acoustiqueur quoi d'accord i tɛ se ka nin dɔn Ai, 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 oh, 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 ai, ai. Bima duguje, edebe sinokola. Bima duguje, Bima duguje, edebe sinokola. Bima duguje. Ida asuna bino don yɛrɛ la ye ni dumuni kɛ waati sera I bino don yɛrɛ la de muso furu waati sele n'o don yɛrɛ la kungo mani sɔrɔ jɔnni mi dɛmɛ I fa yɛrɛ tigɛlen b'i la I tɛ sɔn barama I denw yɛrɛ tigɛlen b'i la I tɛ sɔn barama I muso bɛ ko bɛɛ k'i ye I tɛ sɔn barama I kɔrɔkɛ I bilasira ka dɛsɛ I tɛ sɔn barama sigiɲɔgɔnw yɛrɛ kumana fugari dalen bɛ sunana bi ma dugujɛ e de bɛ sinɔgɔ la bi ma dugujɛ. Wow. E banyere yo fasa. Voilà, ni banyere fasa. Alala. Ni ma sɔn ka baara kɛ k'i da ka kɛ sunɔgɔ ye. Wagati ni dɔ mana se. I n'a dɔn I yɛrɛ la. Musa nin diyara n ye. I ye dɔnkilida daminɛ ka na se sisan ma bɛ wagati joli bɔ? Bon, dɔnkilida. Kabini an kɔni fitinin an bɛ musique da, n b'a bɛɛ Jabate ka dɔnkiliw da, Musangare ninnu. Mais kana école yɛrɛ bila kana musique la. O kɛra 2002. O kɛra 2002. Bon, n y'a f'i ye wagati la an ka fanga ka bon dɔɔni la. Mais kana n yɛrɛ si musique kama yɛrɛ ko fo n ka musique sɛbɛn ka to ka essayer ka baara k'a kan. O kɛra en 2006. 2006. Awɔ, o kɛra 2006. Ok, Musa, depuis aw denmisɛnninma aw bɛ baara in sen fɛ, mais e yɛrɛ ni jɔnni kanu min ye attiré baara in na? Bon, n tɛ se ka mɔgɔ kelen fɔ. Bon a wagati la kɔni artiste bɛɛ bɛ n attiré. Parce que i b'a dɔn starw ka ca nka bɛɛ n'i ka couleur de don. Voilà. Donc couleur différent olu ka di ye musique la kosɛbɛ. Donc n y'a f'i ye cogo min na an fitinin ni Côte d'Ivoire ye. Parce que n bangena Côte d'Ivoire kan. Voilà. Donc n nana Mali la depuis 96. Tu vois n nana faso la quoi. Voilà. Bon. O kɔnɔna na kɔni an kun bɛ donc mais Ablaye Jabate Musangare n ba tun b'o jouer ani Moliwari Tarawele. Tu vois olu chanson ninnu bon n tun b'olu da. O wagati nin na e hakili bɛ jɔnni ka dɔnkili la olu cɛlaw la? O wagati dɔnkili ninnu? O wagati la n hakili bɛ Ablaye Jabate ka Sasila Bamba. Awɔ Sasila Bamba n tun b'o da kosɛbɛ. E ka dɔɔni fɔ ta. Ko dɔɔni da kan a lajɛ jama ko. Jonna wulila Bama ye Sasira Bama ba ye Jonna wulila Bama ye Sasira Bama ba ye Jonna wulila. Bon famana to no. Ya, dɔnkili kun ka di ne yɛrɛ ye koyi. Surtout yɔrɔnin min b'a la. Ko don dɔ de kɛra. Wulila sobila. Ayi kanto gisitalaw Ka wele ni. Ko baramuso ka kɔnɔdimi ko in de bɔ n bɛ toro na. Ne ma se k'o da. Ne n'o sɔn hɛrɛ caman. Muramuso kuma na kasetu bɔ kobi kɔnɔ yan. An bɛ taa ɲɛfɛ Musa. Sisan nɔ baara in kɔnɔna na album b'i bolo? Bon an bɛ ka album kɛ. N ye morceau 10
kelen ɲɔgɔnna sɔrɔ mais n b'a fɛ ka peut-être morceau 12 13 jate album kɔni ma ban fɔlɔ voilà a tɔɔni b'a la ala ka a ko teliya ka se ka bila cogoya min ari yɛrɛ kɔfɛ Musa bɛ baara wɛrɛ kɛ bon ari kɔfɛ n bɛ commerce kɛ puis sɛnɛ ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ sɛnɛkɛla bamanan o tɛ balan na bagan mara ninnu ka di mais Musa baara yɛrɛ kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la an ye gɛlɛya sɔrɔ a la halisa an ma gɛlɛya kɔnɔ toujours a tɛ ban halisa an ma gɛlɛya kɔnɔ mais gɛlɛya kɔni gɛlɛya ma jugu cogo dɔ la ni fɛn kanu b'i la i b'a ye hali n'a gɛlɛya y'i sɔrɔ i b'a kun quoi mais sinon an ye gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔ yɛrɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ parce que a daminɛ na i b'a ye pour que i ka producteur yɛrɛ sɔrɔ a ma nɔgɔn bon pour que i yɛrɛ i bɛ dun faso min yɛrɛ la i b'a sɔrɔ artisiya filɛ bon bɛɛ ka faamuya tɛ kelen ye dɔw b'i la décourager dɔw b'i la encourager bon a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi mais Musa e yɛrɛ parents bɔlen a kalama k'a fɔ ko nin ɲɔni fura foyi tɛ nin na a bɛ kɛ artiste ye a ko kɛra cogo di famille kɔnɔ bon bɛɛ b'i den dɔn cogo dɔ la fɛnɛ bon depuis fitini ne yɛrɛ b'a dɔn ninnu ko ninnu kun ka di ne ye tu vois bon fo nana kɔrɔbaya la ka don école la bon toujours c'est comme ça bon fo kana kɛ an bɛ chorégraphie kɛ écolisow ni ɲɔgɔn cɛ donc j'étais chorégraphe n tun bɛ apprendre dɔnkili fɛnw na donc concours bɛ kɛ n ka équipe bɛ gagner quoi tu vois donc depuis en ce moment n bɛ ka attirer dɔɔni dɔɔni tu vois ka na côté la fo don dɔ la n yɛrɛ décidera parce que en ce moment n tun bɛ école la mais c'était pas facile quoi tu vois voilà donc par finalement ne yɛrɛ je vais laisser l'école pour m'engager au l'art tu vois mais e école bila k'i to classe jumɛn na n ye école bila ka n to classe n taara 8 na mais n ma 8 ban donc k'i to san camancɛ yɛrɛ kɔnɔ ka sin ka kasaw cɛ ten Musa nin kɛlɛ nin gɛlɛyara sa dɛ non tiɲɛ na kɔnɔ a kɛra ten a kɛra ten parce que n'an tun se ka continuer o wagati quoi c'était pas facile tu vois donc ils m'ont dit de choisir entre l'art et l'école bon ne ko ma ko n bɛ art ta quoi tu vois donc j'ai fait un choix donc voilà pourquoi ni n bɛna album bɔ a tɔgɔ ye choix ta c'est comme faire un choix quoi ok o de ka ɲi n bamuso ne ye dɔɔnin kɛ baro la sisan nɔ n bɛ sira di fɛnɛ ma i fɛnɛ ni Musa ka ɲɔgɔn baro an k'a ko lajɛ kɛ ni Musa bɛna da to i la wa n'a b'a da to ne ye Musa yɛrɛ bɛ ka maloya ka kuma n buramuso non n tɛ ka maloya ala ayi dɛ kuma b'i bolo sisan non n tɛ ka maloya ka kuma n ka kuma ok baasi t'a la Musa komi i yɛrɛ y'a fɔ ko gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la donc dɔnkilida in kɔnɔna na e ye nɔgɔya jumɛn ni jumɛn de sɔrɔ avantage jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na bon avantage fɔlɔ-fɔlɔ o y'a ye min fɛn min yɛrɛ kɛ a ka di n yɛrɛ ye fɔlɔ o avantage fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan n bɛ mɔgɔ fɛnɛ sɔrɔ min bɛ apprécier a la bon o avantage filanan ye bon sabanan ye min fɛnɛ ye n bɛ kuma min fɔ a kɔnɔ bon i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ caman intéressé tu vois bon avantage kɔnɔna na ye min a ka di bɛɛ ye ka yɛrɛ sɔrɔ i ka baara la tu vois bon o yɔrɔ kɔni vraiment n b'Ala fo k'o barikada mɔgɔ caman bɛ courage don n na voilà donc ni mɔgɔ bɛ courage don i ka baara la o b'a yira k'a fɔ i bɛ ka fɛn min kɛ hali ni a ma ɲi kosɛbɛ sa mais n'i cɛsir'a fɛ a bɛ se ka nɔgɔ voilà ok o ɲana dɔnkilida in kɔnɔna na Musa artiste kɔrɔba e ni artiste kɔrɔba dɔw jɛra ka baara kɛ a bon n artiste kɔrɔba min jɛra ka baara kɛ bon o b'a sɔrɔ i bɛ dɔnkɛ n'a Habibu ye baara kɛ Segu an delila ka dɔnkɛ Habibu kɔfɛ 2004 je crois Segu bon an ye garijɛgɛ la ko ye baara kɛ cinquantenaire la o tun ye mouvement dansant min ye à part ça bon Kitili fɛnɛ ye baara kɛ c'est une danseuse la filɛ nin ye Mayabugu sira fara la
sourcil ɲɛsinnen fila ma o kitili espace bon n'olu fana ye baara kɛ bon n kɔni n'olu dɔ ye ni danseurs caman ye baara kɛ Bamakɔ yan danseurs baden mais fɛn fɛn grand star ba ninnu ye comme les Salif les Oumou Sangaré les trucs bon non n'olu ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ Musa jaabi yɔrɔ o yɔrɔ kɛlɛ bɛ kɛlɛ t'i ni mɔgɔ kɔni cɛ artiste cɛ ayi kɛlɛ tɛ ni artiste cɛ peut-être fo ni min fɔ n'a digir'i la sinon kɛlɛ tɛ ni artiste cɛ parce que ne yɛrɛ tɛ kɛlɛkɛmɔgɔ ye mais n kɔni b'a essayer ka tiɲɛ fɔ ko la peut-être n'o y'i tɔɔrɔ n kɔni ka kɛlɛ caman bɛ ten de awɔ Musa tɔgɔ ye o n tɛ kɛlɛkɛla ye Musa dɔnkilida in yɛrɛ kɔnɔna na fɛn jumɛn de man di e yɛrɛ ye Musa ye bon dɔnkilida in kɔnɔ min man di ne ye o de ye ka kuma fɔ dɔnkili kɔnɔ i bɛ saga min to min bɛ kɛ lagosi kɔ ma bon o man di ne ye quoi kuma lankolon fɔ man di ne ye dɔnkili la parce que fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ dɔnkili la i b'a a bɛ tunu mais sisan an bɛ bi tile min na a tunu man di hali an filɛ ka émission min kɛ pour que a ka tunu a ma nɔgɔn n'i ye manamanakan fɔ ou bien ka manamanako kɛ art la bon vraiment ne kɔni b'a ye k'a fɔ i bɛ fɛn na i tɛ fɛn min dɔn tu vois bon o de kɔni tiɲɛna o man di ne ye art la l'artiste c'est l'œil du pays artiste bɛ komi jamana ɲɛ de ye artiste bɛ se ka jamana ɲɛ komi a bɛ se ka jamana tiɲɛ tu vois surtout n'i y'a jateminɛ yɛrɛ bi an ka génération na n bɛ se k'a fɔ artiste ye tiɲɛni kɛ dɔɔni Mali musiciko la yɔrɔ dɔ la quoi parce que an bɛ occidentaux filɛ an b'olu ka kumaw n'u ka lahalaw ta k'an b'a pratiquer an fɛ alors que an tɛ bɔkolo kelen tu vois bon o kɛn bɛ ka waati dɔ la o tun kɛn bɛ ka ne décourager art la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que hali waati dɔ la i b'a ye i tɛ se ka clip yɛrɛ filɛ ka fɛrɛ tu vois c'est i b'a ye k'a fɔ vraiment conseil t'a kɔnɔ quoi conseil t'a kɔnɔ yecogo ɲuman t'a kɔnɔ ladamu t'a kɔnɔ tu vois bon vraiment kɔni o man di ne ye art la quoi voilà moi je veux que toujours l'art soit positif quoi tu vois ok o ɲɛna min man ye i y'o fɔ min ka di ye i bɛ se k'o fana fɔ an ɲɛna bon min ka di n ye art kɔnɔ kɔni ça veut dire a ka di bɛɛ ye i ka laɲiniw ka sabati quoi y'a ye i bɛ kuma min fɔ a ka se ka baara kɛ quoi o ka di n ye art kɔnɔ art b'a to fɛn min bɛ n kɔnɔ n bɛ se k'o exprimer y'a ye parce que faso kɔnɔ mɔgɔw bɛ bɛɛ la bon an ta kɔni kɛra dɔnkilida ye tu vois bɛɛ i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ a bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ faso kɔnɔ mais ni n ko n t'a fɔ yɔrɔ dɔ la n t'a fɔ yɔrɔ sɔrɔ mais c'est à travers la musique fɛnɛ bɛ n ka message lancer tu vois donc franchement o kɔni o diyara ne ye kosɛbɛ surtout télé radio moi j'aime trop ça parce que o b'an permettre couleur min na ou bien idée min b'an na an b'a fɔ quoi voilà hali révolution kɔnɔ a b'an dɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ quoi o diyara ne ye trop ok Musa mi kuma di n buramuso ma komi émission yɛrɛ bɛ fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma ale ka dɔɔni fɔ Musa an bɛ segin an kɔ dɔɔni album morceau 11 o baaralen bɛ yen nɔ album titre ye choix ta c'est comme fɛn n ye n ka choix de kɛ quoi choix ta fɛn dɔw la donc album dɔnkili dɔ i bɛ se ka album dɔnkili dɔ kun tigɛ an ye album dɔnkili dɔ bɛ yen o tɔgɔ ye hakɛ tiɲɛna bi diɲɛ na bɛɛ n'a hakɛ ko min bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn dɛ voilà o ye hakɛ ye bon n b'a fɛ ka ale fɛnɛ clip tourner bon n bɛ ka essayer ka a promotion yɛrɛ kɛ donc n bɛna en profiter n'o tɛ hali caméraman ni animatrice ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ min bɛ yen ala dɔrɔn de b'a dɔn n buramuso hakɛ ye fɛn dɔ ye ni hakɛ ma la ani sara n'a y'i jɛ a t'i denw to i ye kojugu min kɛ maaw la u ye danga min don hakɛ wulila wa bere b'a bolo kɔn hakɛ don adamaden wuli k'i jɔ hali k'i muluku mɛlɛkɛ i b'a fɔ ma nɔgɔnin b'i dɛrɛ i se ka boli cɛ i jaw bɛ n bolo ka ban sen bɛ n bolo i bolo bɛ n bolo hali daw bɛ n bolo i se ka kule kɛ kana ka si hali ni boli la hakɛ b'i nɔfɛ san caman bɛ k'i ɲɔri bɔlɔninw na fan bɛɛ waati daw la diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ hakɛ b'i nɔfɛ de k'i ɲinana k'ale ma ɲina maa o ma i ta kɛ juguya di si mɛ o i laban filɛ Etoñona, ya eres be malo. Si me o i laban filɛ
est magnifique. Et il a que j'en fati. Si mais oh, il a bon flair. Et ton yona, check canane malo. Si mais oh, il a bon flair. Hey, que kuma o mene, kuma o fle mono fiye. Si ka fle, si ka mriye ko inta bulu mancha. Ngate nyuma bulu ape, jugu mambulu ni baby yere bulu. Sambate na weyo kata na ma dinga tige. Na ye dinga tige obe wuli ko di. Shukoro be wuli ko. Tetemere di bintibila iteteme. Obi ko sa ibi yelema ita iko. Ibila de dwa biko. Ali kadu ire ko no. O abimre. Ma o ma. Ita ke jugu yati. Si me o il a ban flair. Et ton yona, chaque tepe malo. Et si me oh, il a bon flair. Et magnifique. Et il a que j'en fati. Si me oh, il a bon flair. Et ton yona, chaque année malo. Si me oh, il a bon flair. Ouh la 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 la. Maïs se couquet kaba. Ouh la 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 la. Maya se couquet kaba. Ooh la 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 la. Maya se couquet kaba. Ooh la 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 la. Havila mala tare mai. Sugulu hoba. Havila mala tare ma. Yeah. La la la. Havila mala tare mai. Yeah. Cena. Ni ɲina na hakɛta ɲina koyi. A tɛ ɲina dɛ. Ko n'i y'a mɛnɛ in kɔ dɔrɔn a taara birikɛnɛ de ɲini ka na. A taara walayi. A taara birikɛnɛ ɲini ka na. Ala t'i to yen dɛ. To yen nɔ. I kɛra caméraman ye ka mɔgɔw ja ta k'a tigɛ camancɛ ni dugumala ni ɲɔgɔn cɛ. Ala t'i to yen. Ka kɛ caméraman ye ka dɔ ja tunu k'o kumakan na bɔ. Ala bɛ yen. Musa. Nin diyara an ye kosɛbɛ. Sisan e bɛ mun de fɔ artiste denmisɛnninw ye kununko dɔnkilida taabolo ani bi ta taabolo la. Bon ne kɔni bɛ min min yɛrɛ fɔ bɔra k'a fɔ kuma kɔnɔ parce que an ka mɔgɔkɔrɔbaw u bɛ dɔnkili minnu da kɔrɔ de tun b'a bɛɛ la i ko an man di ye ka kuma lankolon fɔ i ka kuma fɔ i bɛ taa ka min to i kɔ min bɛ kɛ kɔ ma malo ye donc ça veut dire u bɛ fɛn dɔ de yira fɛn dɔ bɛ an ka bi génération na fɛn min man di ye o y'o ye mais conseil jumɛn b'i bolo. Voilà, bon conseil min bolo ka f'u ye mɔgɔ ni ala y'i da min kama ni ɲuman don n'i cɛsiri i bɛ ko ye tu vois u kana na nata wari nɔfɛ vite fait u yɛrɛ lagosi quoi parce que n y'a f'i ye cogo min na video nin tɛ tunu kumaden nin tɛ tunu e kɔni b'a kɛ dɔrɔn n bɛ manamanakan fɔ ka mɔgɔw influencer bon ka succès sɔrɔ bon ne kɔni fɛ olu succès ninnu ye waatini ko dɔrɔn de bon hali n'i sara i b'a ye k'a fɔ maloko don n bɛna Tara Buware nin dɔw lajɛ u ka dɔnkili hali sini n'i y'a kala a tɛ kɔrɔ ça est toujours là Siramuru Jabate ninnu ka dɔnkili n'i y'a kala ala k'u dayɔrɔ suma a tɛ kɔrɔ tu vois bon dɔnkili kɔni vraiment ni dɔnkili bɛ se ka i yɛrɛ bɔ fili la ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ fili la ne kɔni fɛ vraiment o kɔni c'est l'essentiel quoi. I m'a ye Musa Tara ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ c'est à dire musow t'a faamuya n'o tɛ muso n'a cɛ mana kɛlɛ cogo o cogo i ni dudenw mana bila ɲɔgɔn na cogo o cogo n'i ye nin dɔnkili nin k'a la mais i bɛ sin ka lafiya ten yɔrɔnin kelen yɔrɔ min bɛ lafiya c'est à dire directement u bɛ sin k'a ye e y'i yɛrɛ majigin quoi e b'a dɔn o ye dɔnkili min ye sɔsɔni yo ne bi miiri yɔrɔ ɲini sɔsɔni yo ne ma kotigiya ɲini mais i nana cɛlasigi la i bɛ miiri yɔrɔ de ɲini o ye tiɲɛ walayi i ma na kotigiya ɲini ni dudenw y'o dɔn dɔrɔn i bɛ lafiya i bɛ lafiya tu vois o ye tiɲɛ walayi kuma i ka kuma in nafa b'a la ala ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sa jamukan b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma min ni saya ta tɛ kelen ye sisan hakɛ jara kojugu ne yɛrɛ ye dɔn kɛ kosɛbɛ ala morceau kelen wɛrɛ bɛ kɔfɛ morceau kelen wɛrɛ bɛ yen o fana n bɛ n dɔn wa bon la i tɛ nin di dɔn mais a bɛ n'i bila ka réfléchir ni hakili jagabɔ i bɛ hakili jagabɔ a o b'a la diɲɛlatigɛ in mana kɛ cogo cogo n'i y'i diya i b'i sigi k'i hakili jagabɔ o b'a diya an k'an miiri n'o tɛ a ka miiri ko ye n buramuso
ay ne ma juguman fɔ akainte ngo dɔw est ce que ne y'a fɔ ne ka caméraman don wa akainte no te ne ko ngo dɔw akainte ala Ae, seta unyede wani sete mami o yiji seme alalai ni yiji ke baji baji manaja kitodun wani yirismate mami fe sigirini kanakari sugo jigiye kungo jigiye alaye sugo bodon jaga jigiye baji jigiye alaye jaga bo klama mani fium jigiye nyanye fukata je bandi me jigi nyini jigi nyumanyini me jigi nyini beni jigi kaka me jigi nyini me jigi nyini me jigi nyini beni jigi kaka iya kono ni jorola asigi yirila iya Oje bajire jorola jega yere ka nyenama la halaka here kambe ka besagodima ma be me feno la nyinina hala be se kokiye kana ke balike sorokama aya ambe jiginyini aye me jiginyini jigi kakabela me jiginyini hembe jiginyini me jiginyini jigi kakabela hembe jiginyini me jiginyini abana de ambranso dongli utara ne saw abana de Cianci atara ne saw asana ka bane nyina ma ka segi kana nona ka segi mramzo nana Musa ala ka sawu ni ma kan be ay be jam kan kunche nala sonama foli ka laba jumɛn b'i bolo kala se an filɛbagaw ma me an filɛbaga bɛɛ fo me kameramanu fo b'aw yɛrɛ fɛnɛ fo vraiment a diyara n yɛrɛ ye kosɛbɛ a ye n wele ka na a ka plateau kan a diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye plateau kan a b'a to fɛnɛ fɛn min bɛ n kɔnɔ n bɛ se k'o exprimer tu vois hali n'a man di sa mais quand même a bɛ n yɛrɛ encourager vraiment n ci ani baraji n bɛ Maliden bɛɛ fo n bɛ farafinna bɛɛ fo n bɛ diɲɛ bɛɛ fo i Kulubali ko jamana in ko mana ɲɛnabɔ cogo o cogo ni Kulubali lakaw mana a ma fɛsɛ ka bɔ jamana y'a to an ka yɛlɛ Kuluba an filɛbagaw foli ta ne bɛ ka taa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye jamukan daminɛ fo kana se nin wagati ma vraiment an content donc an bɛ aw fɛnɛ fo ka da kan n'an ye sona kelen kɛ tan an tɛ se ka kɔ o la n buramuso don n'a nataw la ni masa in man ka joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn